Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala. Alamsa ye décembre kalo tile 7 samba fila ani mugan saba aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ Mali ale ni Niger olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya dɔw bila tarata don décembre kalo tile 4 san 2023 kɔnɔna na. Kunnafoniya in kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ baaraɲɔgɔn min ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ olu ni France ni ɲɔgɔn cɛ. Baaraɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ i n'a fɔ France ka baarayɔrɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni marabolo bɛ an ka ba Maliba o kɔnɔna na ani Niger mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ. Minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni impôt bɛ sira san kalo 12 kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ko o baaraɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni tigɛ kalo 7 ɲɔgɔn kɔ u ni France ni ɲɔgɔn cɛ. CEDEAO ale yɛrɛ kɔni bɛ ka labɛn kɛ labɛn min ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ décembre kalo tile 10 nata san 2023 kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni ye sommet belebele o hokumu kɔnɔna na maa dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko sommet min ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka labɛn CEDEAO fɛ ko olu yɛrɛ kɔni ma da France jamana ɲɛmɔgɔ la ni ale bɛ wele ko Emmanuel Macron ko olu yɛrɛ kɔni ma dɔ la ko n'a sɔrɔ o yɛrɛ kɔni tɛ ka CEDEAO maaw ko olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna sɔrɔ ko ka sabu kɛ farafinna jamana 3 kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Burkina ale ni Niger ni olu yɛrɛ kɔni kɛlen no ka jɛkulu labɛn ni ale bɛ wele ko AES ni o yɛrɛ kɔni ye Sahel jamanaw ye ko olu yɛrɛ kɔni sigalen no kosɛbɛ n'a sɔrɔ ni Macron a yɛrɛ kɔni tɛ ka CEDEAO ko o yɛrɛ kɔni lasu ka kɛ nin jamana kofɔta ninnu ka walasa nin jɛkulu in o bɛ se ka ci cogoya min na. COP 28 ni ale yɛrɛ kɔni ye wagati yɛlɛma o yɛrɛ kɔni lajɛnba ye ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Émirats Arabes Unis kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dubai kaw fɛ yen nɔ ni ɲinɛ ye ale yɛrɛ kɔni ta ko 28 la ye kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kun kan ka cɛ fɔ décembre kalo tile 12 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o hokumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ kabi o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni daminɛna fɔ sisan nɔ gafe kɛrɛnkɛrɛnnen o yɛrɛ kɔni ma sigi sen kan fɔlɔ. Ko kan jɛkulu dɔ o yɛrɛ kɔni bɛ an ka ba Maliba o kɔnɔna na ni ale bɛ wele ko FEDO Vefitio ni ale yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛ wele ko sɛnɛ yiriwa a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kunun araba don décembre kalo tile 6 san 2023 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôtel Salamu o yɛrɛ kɔni kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni ɲuman tɛmɛna kosɛbɛ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a laɲini kɛ ka maa damadɔ ko olu yɛrɛ kɔni ta ko olu kana u ka baaraw olu yɛrɛ kɔni kɛcogoya la a yirala k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ ninnu o yɛrɛ kɔni kɔfɛ olu yɛrɛ kɔni tilala ka farini mugu ni an bɛ o wele ko denw olu ka wiri mugu o yɛrɛ kɔni bɔla ko o yɛrɛ kɔni miliyɔn 1 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni di denmisɛnnin 27 ma kunnafoniyaw o yɛrɛ kɔni bɔla u yɛrɛ kɔni ka baarayɔrɔ ale yɛrɛ kɔni directrice yɔrɔ u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma donnen no ni maa minnu ye o de ye USAID mɔgɔw ye ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka baara u ka ɲɔgɔn fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan. An bɛ
bɛ taa an ka kɛnɛya ko kun ka kɛnɛya tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o bila denmansaw ma ka sabu kɛ nin wagati in na sumaya o yɛrɛ kɔni ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ wagati o yɛrɛ kɔni bɛ ka changer ko o hukumu kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɛ wele min bila denmansaw ma o de ye ka denw ka fini giriman ko olu yɛrɛ kɔni don olu la ko fɛn min ye u yɛrɛ kɔni ka kolikow ye ko u ko olu nɛmɛ walasa denmisɛnninw u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi bana caman ma i n'a fɔ fɛn min ye pneumonie ye ale ni sɔgɔsɔgɔbanaw ani muraw. Gɛlɛya o yɛrɛ kɔni ka jugu kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na an ka sifinnaka denmisɛnnin minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ba Maliba o kɔnɔna na ka taa kɔkan jamana ka taa u kan walasa u bɛ taa fɛn ɲini ka segin ka na so olu yɛrɛ kɔni wele bila an ka fanga tigilamɔgɔw ma ko Alizerikaw olu fɛ yen nɔ ko rapatriement ko o yɛrɛ kɔni ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ ko u bɛ ka maa caman ko olu yɛrɛ kɔni rapatrier ka bɔ Alizeri ka olu yɛrɛ kɔni kun da Niger désert kan maa ninnu u y'a yira k'a fɔ n'u yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni u ye rapatriement kɔnɔna na ko u b'u lafini ɲuman minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to wari bɛ don u ka telefɔni ani fɛn min u yɛrɛ kɔni ka montre ye ko u b'o olu yɛrɛ kɔni bɔ u tigɛ la k'u ka finiw bɔ u la u y'a yira k'a fɔ désert o yɛrɛ kɔni sanfɛ ko dumuni o yɛrɛ kɔni tɛ olu ɲɛ yen nɔ ji cɛ ɲuman ko u yɛrɛ kɔni tɛ o sɔrɔ ko min ko kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ olu bɛ wele ko Médecins Sans Frontières ko olu yɛrɛ fana y'a yira u la k'a fɔ ko fura foyi tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo walasa u bɛ se ka furakɛ cogo min na maa kofɔta ninnu u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛn suguya bɛɛ lajɛlen na ko k'a sabu kɛ ko nɔgɔ o yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ in na ko maaw bɛ ka bana jɛma don o don ko tɔgɔtɔgɔni ko o yɛrɛ kɔni ɲɔ ɲɛlen don olu fɛ yen kosɛbɛ k'u bɛ ka wele ko u bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka segin ka na ba Maliba o kɔnɔna na cogo min na ka na u jilaja u yɛrɛ la. Wagati damadɔ in na Mali jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ ko fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko sukaro ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ ko a kun yira la k'a fɔ waati dɔ la ko a kun fɔlɔ ko ka sukaro ninnu ko o sɔngɔ jigin ko mɛ ko nin wagati damadɔ in na ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka jateminɛba kɛ sukaro o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko kun kan. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ Kidali marabolo ɲɛmɔgɔ kura ni ale bɛ wele ko Général El Hadji Gamou ko ale yɛrɛ kɔni welelen don Kidali dugu kɔnɔna na bi alamisadon décembre kalo tile 7 san 2023 kɔnɔna na u tilala tun k'a yira k'a fɔ ko Général El Hadji Gamou ko ale yɛrɛ kɔni ye layidukan o yɛrɛ kɔni ta kunu arabadon décembre kalo tile 6 san 2023 kɔnɔna na u ka gouvernorat o yɛrɛ la. Halisa an bɛ to an ka kɔrɔnfɛ kibaruw la an bɛ taa Gawukaw olu fɛ yen nɔ Douaza marabolo ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ko katikatu ale ni bolimafɛnw ko olu yɛrɛ kɔni si tɛna bɔ tuguni dugu wɛrɛ kɔnɔ k'u kunda Gawukaw olu yɛrɛ kɔni ka dugu kɔnɔna kan ko mobili foyi ko o yɛrɛ kɔni tɛna don Gawo dugu kɔnɔ ko fɔ ko ni fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni u ka yamaruya o di waati min na o hukumu kɔnɔna na duguden dɔw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni sigalen bɛ kosɛbɛ ko ni nin yɛrɛ kɔni kɛla ko maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka ci bɛ nin dugu ko fɔta in na ko olu yɛrɛ mago tɛna sa ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele bila fanga tigilamɔgɔw ma u bɛ se ka delili kɛ cogo min walasa bolimafɛnw u bɛ se ka don Gawo dugu kɔnɔ. Halisa an bɛ to Gawo marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa 6 ɲɔgɔn kɔ ko sigana o yɛrɛ kɔni kɛla olu la Gawukaw ka quartier min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Château de Gawo ko olu maa 6 ninnu ko olu yɛrɛ kɔni minɛna yen nɔ ko olu minɛna ni kɛlɛkɛfɛn cɛjugu o ye ka ale ni moto dɔ ko fanga tigilamɔgɔw u yɛrɛ kɔni tigɛ da u kan ka t'u di u ka baaraɲɔgɔnw ma baaraɲɔgɔn minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don ni maa kofɔtɔ ninnu olu ka kow latilenni ma. Mɛnankakaw olu fɛ yen nɔ kara ɲɔgɔnna min ni o yɛrɛ kɔni kɛla an ka fanga tigilamɔgɔw olu ni banbagaciw ni ɲɔgɔn cɛ kari tɛmɛnen décembre kalo tile 3 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kara ɲɔgɔnna in o yɛrɛ kɔni na banbagaciw ko olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛ dɔ bɛ yen nɔ ko o yɛrɛ kɔni su o kɔni ye la banbagaci ninnu na a yirala k'a fɔ ni banbagaci ɲɛmɔgɔ ninnu olu yɛrɛ kɔni ka kari ɲɔgɔnna na banbagaci ɲɛmɔgɔ min ni o yɛrɛ kɔni sɔrɔla ale bɛ wele ko Adamu Dalo ko Adamu Dalo ale yɛrɛ kɔni kun ye banbagaci farimaba ye min yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni kun kɛlɛkɛnɔma ye Adamu Dalo ko ale yɛrɛ kɔni su o kɔni yɛrɛ ye la u ka banbagaci wale ninnu cɛ la u y'a yira k'a fɔ Adamu Dalo ye ko a ɲɛɲinina k'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ye ale tɛ maliyɛn ye ko maa min don ko ale yɛrɛ kɔni bɔla Niger o yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na ko a yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛlɛ kɛ kosɛbɛ an ka banbagaci ninnu fɛ. An
Amita bajangara bakansikaw olu feno a yirala k'a fɔ kari dɔ ni o yɛrɛ kɔni kun bɛ olu ka sugu sira kan ko o yɛrɛ kɔni yɛlɛla fɛn kan babagaciw ni olu yɛrɛ kɔni kun kɛlen don ka kɛlɛkɛfɛn cɛjugu min ni u kun kɛlen don ko o do dugu jukɔrɔ a yirala k'a fɔ ko mɔbili o yɛrɛ kɔni yɛlɛlen fɛn cɛjugu in kan ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to chauffeur ko ale yɛrɛ kɔni n'a ka apprenti ko olu yɛrɛ kɔni bana ko juguya kɛla k'u ye olu yɛrɛ kɔni ta k'a ɲɛsin u yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyaso ma kɛnɛyaso min ni o yɛrɛ kɔni bɛ vacances lamini kɔnɔna na o hokumu kɔnɔna na vakansikaw olu yɛrɛ kɔni wulila ni wagati damadɔ in na ka marcheba kɛ marcheba min ni u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna u ka dusumangoya yira k'a sabu kɛ lakana ko o yɛrɛ kɔni sinsinnen tɛ u ka marabolo kɔnɔna na ko ni wagati damadɔ in na fɛn min yɛrɛ kɔni mɔbiliw ye ko kuma o kuma olu yɛrɛ kɔni bɛ ka yɛlɛ minnu kɔ ko binkani wale cɛjugu ko o yɛrɛ kɔni tɛ ka dɛsɛ kosɛbɛ olu ka marabolo kɔnɔna na. Amita sankaw olu feno a yirala k'a fɔ ko kari dɔ ko o yɛrɛ kɔni ko binkani walikɛlaw u yɛrɛ kɔni binna olu kan kunu arabadon sɔgɔmada fɛ décembre kalo tile 6 san 2023 kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ binkani wale o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ko kari ale yɛrɛ kɔni parantikɛ ko marifa o yɛrɛ kɔni kun bɛ ale yɛrɛ fɛnɛ bolo ko ale yɛrɛ kɔni sera ka binkani walikɛla ninnu ka maa dɔw ko olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko u jogiw la ko mɛ ko u yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ni ale yɛrɛ kɔni su ko u yɛrɛ kɔni tala n'o ye sankaw olu yɛrɛ kɔni ka morgu la an bɛ ala deli badane ma ala k'o d'a ma halisa ala ka jamana in basigi. Burulayi Kulubali di karamɔgɔ a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni dangayɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛnnen don Kita Kolibugu ma kunnafoniya u y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini kosɛbɛ fanga tigilamɔgɔ fɛ k'a sabu kɛ bi sɔgɔmada in na joona o yɛrɛ kɔni fɛ Burulayi Kulubali a yɛrɛ kɔni bɛ luwanse min o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o dutigimuso 2 ani olu ka den 3 ko olu yɛrɛ kɔni bɔnna u ni na bi sɔgɔmada joona ni fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka welewele ko o bila jamanaden bɛɛ ma ni maa min ni o yɛrɛ kɔni sera ka kɛ sababu ye ka Burulayi Kulubali ko o yɛrɛ kɔni o ka welewele ko o yɛrɛ kɔni lase fanga tigilamɔgɔ ma walasa o bɛ se ka tɛgɛ da nin ma kofɔta in o yɛrɛ kɔni ka cogo min na a ka binkan walew la. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Royaume-Uni kaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ docteur muso dɔ o yɛrɛ kɔni kun bɛ nin ma kofɔta ninnu olu ka kɛnɛyaso dɔ la ko ale yɛrɛ kɔni kalan kɛ o kunna ni o kɛra sababu ye k'a to ale yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni tiɲɛna kosɛbɛ o ko hukumu kɔnɔna na docteur dɔw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko docteuriya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko diinɛ ko o yɛrɛ kɔni nɔ ko o kɔni man kan ye docteuriya kɔnɔna na ko hali ni i ka banabaatɔ min ko ni o yɛrɛ kɔni i bila ko i ka kalan kɛ a kunna ko i yɛrɛ kɔni kana sɔn ka kalan kɛ a kunna k'i ka wele ko o bila maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don diinɛ ko kalan ninnu ma k'i ka olu wele ko o bila la ko o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye k'a to nin docteur muso in ale yɛrɛ kɔni bilala ka bɔ a ka baara la Royaume-Uni kaw olu fɛ yen nɔ. TFM ni ale yɛrɛ kɔni Senegalikaw olu ka teleso a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni directeur général ni ale bɛ wele ko Yusuf Nour ni ale yɛrɛ kɔni Senegalikaw olu ka dɔnkilidalaba ye kunnafoniya u y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni a yɛrɛ kɔni sen bɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata min ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ san 2024 nata la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso a yirala k'a fɔ Burkina jamana ɲɛmɔgɔ kapitɛni Ibrahim Traoré ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di kunnafoniya minnu kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lamini bɛɛ lajɛlen ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko français ko o yɛrɛ kɔni bɛna bɔ u ka kumakanw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ni ne kun bɛ dansigikɛ bi kunnafoni na maa min ni ale ka foli kun b'an bolo kosɛbɛ bi o de ye Amidou Guindo ye Amidou Guindo ale y'an lamɛnbagaba ye ni ale yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛnnen don Côte d'Ivoire ma ale ka baara Côte d'Ivoire o yɛrɛ kɔni bɛnnen don tigɛdɛgɛ cɛɲumanninw olu yɛrɛ kɔni feereli ma Côte d'Ivoire suguba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yen nɔ foli belebeleba an b'a di Amidou Guindo ma ko halisa ala ka kanu to o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna foli bila maa min ye o de ye Musa Jara ye yan nɔ fɔ Sénégal an ka foli belebeleba b'an ye ni ne kun bɛ dansigikɛ bi kunnafoni na ni e maa i bɛ fɛ i ka foli o ka bila an ka kunnafoniyaw olu sanfɛ n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigikɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.